Ambalma Sherifla TV la jibaw ambo fo ni islamia ka fo le no ala ka kishina ka hinna ka barka ambe Allah taala deli ala ko ke ka anni aw bela jele na bo aw bismillah ka jamu ka mandi hukmu ko na no dine baro mi jamu ka hina be wuli ka se ankara mo ma ni kan ankara mo bismillah wala saka baro ke ni dine kuna foniuna bi ankara mo be ambulo koro no Cerno Muhammad Ibrahim Sall kabo kay Mali premier region na kay ni jamu do be no ni yulu fo kay ibadon ku dine dudu o jamuna Sall be o jamuna kay mami be kay don ni ho kay ko Sall kumda be bado ye dine du tofo alma hinena kamna anga chorwa Muhammad Ifra Sall o joyro bata kamni kirikola kay du hono fo kana se aduma Cerno Abdul Wahhab Sall alma hinena na fo kana se ankaramo mu kene kami Cerno Ibrahim Sall fo kana se Racine Sall non be bora ni du ni konnala ulu dene ni no Muhammad Ibrahim Sall ayaka ko ran kun folo damne u yere ka du hono kay ina fa nga dine du baw bela jele mi chugamina Qur'an kala ka dine sharia kitabu do kala ko fe ay tama bireta doni nyinini nofe o yala se jamana chamana kala yala Senegal jamana bola ay Qur'an drusiye no ka sharia kitabu chama kala ka do université ula ka diplôme baw soro ka segin kani isiki kay aka dula abangi dula kana ala e doni min kalfa ala kana o doni di kay ka duma ina falere asoro chumina afana ka baraw beneno dina baroma abilla kala nike kala so bawla kayeno tafsir keno babulu abilla kala nuke abi dina barala aka bara bela jere beneno dina barama ina fo ayo ta chien o ka du kono chumina o de Muhammad Ibrahim Sall fle ambulo koro jamana en kono bi funangene mun beno munu ni ala ye doni noya uye ni mabse ka ijigi da uka siniya sigi be ula jamana ekonomi dine doni kuna ni kamali Muhammad Ibrahim Sall ale sembe ula ka fara o bela jinen fanaka ay femi so ko dukono no tarika to tijaniya yi o cebado jamana kono malgré shimata yoroja nga aka cesrini aka wulika jobbe boyaneno kosobe tarika bi se ka famu chumna nyenyumanka ani tarika bi se ka sansor chumna et surtout bi jeunesse bi se ka tarika don ka famu chumna ka bara famba beneno o wa ni dakunya dama yi anga bi mawelena yana anga do barokono ame anga mawele bisla Muhammad Ibrahim Sall assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah am ala tanu ko so dakunya fla foli kan an fle bawo yana anga do jamu kan alhamdulillah rabbil alamin ambe am fle baga bela jelen fo ambe bela jelen do kiramanto ya kono kan ni ala fi aka ka hinana ka kisina ka barka akoke kan ni fle bawo bela jelen labo ambe yoro ana be chugo yala alhamdulillah foli diaranye ambe bismillah Sherifla jakan soka Muhammad Ibrahim Sall ani sungolo to dama ni no sone amna do sungolo wala anga ho kan do na ko na rena yandia sungolo ala sungolo Qur'an aya do di amma ko sunkera akon wajibi ina fo akera wajibi manton temele ka tumna adola aw bisra ala nye wala afo to wala la'allakum tattaqun wala sa aw bisra ala nye o ko sun di ko ma famun na ka ko sun di kunye ala nye yani anga si anga nyingali bakuru ba ma noyi sume mola sira ala nyume ala nya sira nyere suna ka bonya ala ko kaya dide wala sa anga sira ala nya sira nyere jumeni alhamdulillah rabbil alamin Usman be ifo kosobe ni ngali ajarani kosobe ire boraka fo ye aya mu fo ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ala yudfo kosobe ko ama fo ko la'allakum taj'un ama fo la'allakum ta'tishun akodi la'allakum tattaqun ko ale ala ay sundi mu'minu dima munum be dalindo Allah subhanahu wa ta'ala la ina fayadi monton temeno mo chomi adola obisra alanya donc alanya sranya ya ode jiri denye mimbe makono sun kono nana wa ne sungolo kera farikolo ye alanya sranya de beke aniye donc ko sun yere famba bela jele adama den islam nyuma mago bena se mi madron o alanya sranya de o alanya sranya yere jumay o alanya sranya nanko
kan b'a a kɔrɔ fɔ ka fɔlɔ sahabaw ani kuranɛ yɛrɛ ka mafhumu ani minnu tɛmɛna Alakira ka sahabaw la olu ye kɔrɔ min yɛrɛ ta k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka globaliser an bɛna ye dɔrɔn k'a fɔ Alaɲɛsiranya tɛ dɔwɛrɛ ye silamɛ ka fɛn dɔ don ani Ala cɛ min bɛ se k'a kisi ka bɔ Ala ka dimi ma ani Ala ka lajaba o fɛn fana a ka kɛ Ala batoli ye ani k'i yɔrɔ ma janjanya ka bɔ Ala sɔsɔli la o fɔ de ma ko Alaɲɛsiranya ka fɛn dɔ don i ni Ala cɛ min n'o bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ka bɔ Ala ka funu ma ani Ala ka lajaba o fɛn fana ka kɛ Ala batoli ye ani k'i yɔrɔ ma janjanya ka bɔ Ala kota ma ni de Alaɲɛsiranya ye dɔw bɛ taarifu dɔw fɔ a la définition dɔw fɔ a la comme salafu salihu dɔw olu b'a fɔ ko an ta'amala bi ta'atillahi ala nurin minallahi i ka baara kɛ Ala batoli kan ka Ala labato ka Ala bato ni nɔrɔ kan nɔrɔ min bɔra Ala yɛrɛ yɔrɔ o de kɔrɔ ni yamariyakaw bɛ yen i k'olu labato komi Ala y'a fɔ cogo min wa k'a sɔrɔ i jigi dalen don Ala ka baraji fana na i b'o kɛ k'a sɔrɔ i jigi dalen don sara dɔ la Ala fɛ yen wa an tatruka ma'asiyatallahi ala nurin minallahi khawfan min iqabillah i ka fɛn o fɛn ye Ala sɔsɔ i k'o bɛɛ fana to yen nɔrɔ ni yaqinu kan min bɔra Ala yɔrɔ k'a sɔrɔ i sirannen don fana a toli la Ala ka lajaba ɲa donc ni de ye Alaɲɛsiranya yɛrɛ faamuya ye o la an bɛna ye nin définition in kɔnɔna na k'a fɔ ko Alaɲɛsiranya tɛ siranya gansan dɔrɔn ye n'a fɔra ko Alaɲɛsiranya o tɛ siranya gansan dɔrɔn ye ayi khawfan mazmuman o tɛ donc Alaɲɛsiranya ye wa'yun qalbiyun hayyun bi riqabatillahi fi sirri wal alan o de ye a bɛ fɔ min ma ko conscience du cœur vivant o de ye Alaɲɛsiranya ye c'est-à-dire ka dusukun yɛrɛ bɛ fɛn min valide k'a sɔrɔ a bɛ kɛlen ka Ala tanama ko bɛɛ lajɛlen tanga ko kɔlɔsi gundo ani bange la sinon ni siranya gansan de don maa bɛ se ka ko dɔ to yen mɔgɔw da ɲɛsiranya kama i bɛ ko dɔ to yen diɲɛ yɛrɛ sanction dɔ kama donc o bɛ bɔ Alaɲɛsiranya kɔnɔ n bɛ misaliya d'i ma dɔrɔn maa dɔw bɛ se ka i ni maa dɔw bɛ se ka jɛ walima maa dɔ bɛ se ka a ban ka gulɔ min société kɔnɔ société min ale yɛrɛ bonyanen don o société in kɔnɔ société min yɛrɛ gulɔ min yɛrɛ jalakilen don o société in kɔnɔ a b'a ban ka gulɔ min parce que mɔgɔw mana ye o bɛna kɛ ɲɛguntɔfɛn ye o bɛna kɛ maalankolon ye n'i y'i ban o kama o tɛ Alaɲɛsiranya ye mais i kan k'i ban parce que Ala yɛrɛ de t'a fɛ Ala de ko k'a dabila donc an mago bɛ ni Alaɲɛsiranya de la définition in kɔnɔna na donc siranya gansan tɛ donc o de ye a faamuya yɛrɛ yɛrɛ inchallah Ala ka faamuyali cogo ɲuman ni an ye nin faamu k'a fɔ ko nin de Alaɲɛsiranya ye a dun fɔra ko sun k'aw ka sun walasa aw bɛ siran Ala ɲɛ o kɔrɔ ko sun ye kalanso de ye Alaɲɛsiranya kalanso a tɔgɔ Alaɲɛsiranya kalanso de ye sun bɛ kɛ sababu ye k'a nadon a kɔnɔ kosɛbɛ Alaɲɛsiranya bɛ sun ma nadon Alaɲɛsiranya kɔnɔ cogo jumɛn alhamdulillah i ka nin ɲininkali fana jaabi an bɛ tomi dama dama ta pour que ka se k'a jaabi sunkalo yɛrɛbakun ani sun kɛli o bɛ komi Alaɲɛsiranya kalanso de ni sababu dama damani a sababu fɔlɔ o de ye an b'a ye sun bɛ adamaden ninkun a bɛ ninkun tarbiya k'a lamɔ ka ninkun koron ka ni dingo k'olu dabila sun bɛ kɛ sababu ye k'o kɛ bon o ye Alaɲɛsiranya principe dɔ de mɔgɔ tɛ se ka siran Ala ɲɛ f'i k'i yɛrɛ bali i ni dingo la bon sun y'o principe dɔ de cogo di sunkalo kɔnɔna na i b'a ye silamɛ bɛɛ mɔgɔ min sunnen don a b'a yɛrɛ jɛ a ninkun dingo dɔw la fɛn mun ka d'a ni ye n'o yɛrɛ ye halala ye a ye a b'a yɛrɛ jɛ o la sunkalo kɔnɔna na komi dumuni min dagalen don a ye kalo tɔw kɔnɔ sunkalo kalo kelen kɔnɔ waati farancɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yɛrɛ jɛ o la komi ka ji min o min tun dagalen don a ye kalo tɔw kɔnɔ farancɛ dɔ ni ɲɔgɔn cɛ a b'a yɛrɛ jɛ a la
ka se a furumuso ma n'o de ye kafoɲɔgɔnya furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ o min dagalen don a ye waati tɔw kɔnɔ mais sunkalo waati dɔw kɔnɔna na a b'a yɛrɛ jɛ o la mais a b'a jɛ ala kun juman kama imtithalan li amrillahi ala ka yamariya labatoli kama i ma ala ɲɛsiranya i ma o principe dɔ nalen sun kɔnɔna na parce que ala yɛrɛ ala ɲɛsiranya ye de ɲ'a fɔ ko i ka fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye ala tanamako ye i k'i yɔrɔ ma janjanya ka bɔ a la mais sun kɛra sababu ye fɛn min yɛrɛ ye ala tanamako tɛ a dagalen do i ye mais ala ka yamariya labatoli kama i yɛrɛ mina ka bɔ o la fo waati dɔw ka tɛmɛ donc o b'a yira k'a fɔ ko sun ye ala ɲɛsiranya madarasa de a kalanso de don o de la dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko maa min sera k'a daga i yɛrɛ ye fɛn min dagalen do i yɛrɛ ye k'o to yen ala ka yamariya labatoli kama sunkalo kɔnɔ ko ne sunkalo tɛmɛna fɛn minnu y'i kan haramu ye ala ko i ka minnu to yen i man kan ka dɛsɛ ka o to yen san mun bɛ bɛɛ kɔnɔ parce que min dagalen do i ye ala ko k'i k'o to yen e sera k'o to yen sunkalo kɔnɔ min haramuyalen b'i kan san kalo tɔw kɔnɔ e ka kan ka se k'o to yen parce que i sera ka min dagalen do i ye k'o to yen donc i m'a ye o ye point fɔlɔ ye min b'a yira k'a fɔ ko sunkalo yɛrɛ ye ala ɲɛsiranya kalanso ye a filanan sunkalo sun b'a to sababu min b'a yira k'a fɔ ko sun ye madarasa ala ɲɛsiranya kalanso ye sabula sun yurabbi riqabata zatiya nin yɔrɔ in c'est très important yɛrɛ tɔnbɛ yɛrɛ kɔlɔsi sun bɛ a bɛ o de lamɔ adamaden na yɛrɛ tɔnbɛ o ye jumɛn ye la maîtrise de soi walima u b'a fɔ mun ma ko l'autocontrôle ka se ka i yɛrɛ bakun contrôler ka fɛn dɔ dabila sun b'o de kɛ adamaden na i m'a ye sunkɛla mɔgɔ min sunnen don silamɛ ɲuman a bɛ se k'a dogo ka dumuni kɛ i kelen i ka chambre kɔnɔ i kelen i ka salon kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen i bɛ se k'i kɔnɔ fa k'i da tereke f'i da ka koyokoyo i bɛ tila ka bɔ kɛnɛ ma i b'a fɔ mɔgɔw ye ko a bin sɛgɛnna dɛ mais mɔgɔ si ɲɛ t'i la i bɛ se k'a kɛ mais i y'a to yen jɔn kama ala i y'a to yen ala parce que ala ɲɛ b'i la bon nin ye silamɛya yɛrɛ diinɛ yɛrɛ martaba sabanan ala ɲɛsiranya min b'i se o ma sun bɛ kɛ sababu ye k'i bila o niveau la i b'a dɔn diinɛ ye martaba saba de al islam wal iman wal ihsan sun bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamaden ka i gɛrɛ ihsanu martaba la parce que e sera ka fɛn dɔ to yen ko mɔgɔ ɲɛ tɛ n na n bɛ se k'a kɛ mais n y'a to yen mun na parce que ala ɲɛ bɛ n na o de ye ihsanu martaba ye an ta'budallaha ka'annaka tarahu wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka i ma ye i ka ala bato komi i ɲɛ b'a la n'i ma se k'o kɛ a bato komi ala ɲɛ b'i la bon sun ala ɲɛsiranya min n'o kalanso ye sun ye ala ɲɛsiranya min kalanso o b'a to adamaden bɛ se o niveau ma donc i y'a to yen i m'a to yen mɔgɔ kama mais i y'a to yen ko ala de ɲɛ b'i la i m'a ye o de la sufiw bɛ nin yɔrɔ in tafsiru kɛ cogoya wɛrɛ la bamanan karamɔgɔ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu ta'ala anhu ale bɛ nin tafsiru kɛ mantiqu tafsiru dɔ la kabako don ale b'a fɔ an ta'budallaha k'i ka ala bato ka annaka i n'a fɔ i yɛrɛ de ye ala ye i n'a fɔ i bɛ ka bato in kɛ i yɛrɛ bakun de maa bɛ fɛn min k'i yɛrɛ i b'o kɛ ka ɲɛ ou bien i t'a kɛ ka ɲɛ siga t'a la i b'o kɛ ka ɲɛ i b'a kɛ ka ɲɛ tailleur n'a bɛ fini kala yɛrɛ a b'a jugusagoya kala ayi a t'a jugusagoya kala e menuisier bɛ armoire dilan yɛrɛ a bɛ dakabana armoire de dilan yɛrɛ donc n'i bɛ ala bato komi e bɛ ka bato in kɛ i yɛrɛ de ye nafa mun b'a la i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye i b'a kɛ ka ɲɛ donc ale y'a tafsiru kɛ ten tafsiru amu la o b'a fɔ dɔrɔn ka annaka tarahu mais ale bɛ jɔ ka annaka la ala bato komi e yɛrɛ Allahu Akbar donc ko fa illam takun a ko n'i y'o kɛ tuma min dɔrɔn tarahu k'i bɛ ala ye Allahu Akbar n'i y'o kɛ ala bato i n'a fɔ i bɛ k'a k'i yɛrɛ de ye dɔrɔn o tuma i b'a ye don tafsir kɛ don ninnu b'a fɔ de ala bato i n'a fɔ i ɲɛ b'a la i ɲɛ bɛ ala la ale ko ten de ala bato komi e yɛrɛ i bɛ ka bato k'i yɛrɛ de o tuma de la tarahu i bɛ ala ye et puis nahu yɛrɛ la o de ka kɛnɛ a lajɛ a ko tuguni n'i ma se o la
degré filanan na fa illam takun iki yɛrɛ effacer pew ka bɔ yen ɲinɛ i yɛrɛ kɔ de fana u martaba ye ɲinɛ i yɛrɛ kɔ pew ni ɲinɛ ni yɛrɛ kɔ fana tarahu alors do in tafsir do in b'a fɔ de fa illam takun tarahu fa innahu yaraka voilà ni i ma se ka ala ye ala biya ala ko tɛ jumla in ko fa illam takun ni i yɛrɛ tin i yɛrɛ bon tarahu o fana deuxième martaba la i b'a ye Allahu akbar sufi ninnu an ka sufi karamɔgɔ ninnu ka fa inna kaine fa in lam takuni o de kan sɛgɛn bi c'est bien ko ne subhanallah ne tɛ kɛnɛ la ne bon o fila tɛ taga o cɔrɔ Usman en tant que e bɛ mun ye sɛtani halaki ana khalaqtani min nar ana khairun minhu o de sɛtani halaki o de to an ka maakɔrɔbaw Cheikh Tidiane yɛrɛ a b'a fɔ ko fɛn naani bɛ yen fɛn naani n'o bɛ adamaden o adamaden na i bɛ se a kunna woya de la ana nahnu indi ana nahnu indi no o be mɔgɔ la shetani ana de ya halaki ana de shetani halaki fir'auna juma ya halaki li alaysa li mulku misra qaruna munya halaki ako qala innama utituhu ala ilmin indi ne ka doni Allahu akbar munu fana ba fɔ nahnu inna wajadna aba'ana ala ummatin ala yo misali o be fanya qur'ana kono foni de ka bo an dusukun kono no tan se ka ala donc comme ntanga bawo je passage de droit la beta sabanana tomi sabanana min bayira ka fo ko madrasa ala nya saranya sunde ala nya saranya madrasa o de ala sumbe abe dusukun yuzakkil qalba il purifie le cœur avec dusukun sinuya i b'a ye sun de ye fɛn ye ni maa y'a damina a bɛ kɛ sababu ye sultanu shahawat k'o laafu o de ye jumɛn ye ni dingo a b'o laafu k'o bɔ i la pewu wa a bɛ sultanu ruhi n'o ye ni yɛrɛ pouvoir ye a b'o o de sɛnbɛntiya ka fanga d'o ma sun b'o kɛ a bɛ dusukun magaya ka fɛgɛnya ni dusukun magayara ka fɛgɛnya dɔrɔn ala ɲɛ siranya bɛ caya dusukun na sun de b'o kɛ wa a bɛ conscience fana jɛya ka senuya sun de b'o kɛ a sabanan a naaninan ye min ye sun bɛ adamaden deli a b'i ila degi kɔngɔ sabali la kɔngɔ kan yu'awwidu insana ala sabri a bɛ adamaden degi sabali la ni sabali tɛ maa la e ye bigande donc sun bɛ kɛ sababu ye k'i degi sabali la i bɛ sabali kɔngɔ kan parce que kɔngɔ b'i minɛ i bɛ jɛ dumuni kɔ ka sababuya kɛ ala y'i yamaruya k'i ka dumuni to o waati in kɔnɔna na o sabali diyagoya i b'o kɛ o sabali fana ye ala batuli de i bɛ sabali kɔngɔ kan i bɛ sabali minɔgɔ kan wa i bɛ tila ka sabali tɔɔrɔw kan parce que sunbagatɔ a fɔra alakira b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam hadisa la ko ni dɔ y'i neni i sunnen k'i k'a fɔ ko ana sa'imun i ka n'i ta sara o y'a ye sun kɛra sababu ye k'i la sabali tɔɔrɔ dɔw kan tɔɔrɔ dɔw kan o n'a ɲɔgɔnna caman bon sun a b'i la sabali ala bato fana kan sunkalo la maa joli de bɛ yen u b'u yɛrɛ faga ka ala bato cogo min kalo taw la o t'a kɛ i bɛ dɔw ye a tɛ kuranna kalan san kalo si mais sunkalo la a b'a jija a bɛ kuranna jigi i bɛ dɔw ye nafila sali kɛ gɛlɛya ma sunkalo la a b'a jija dɔw yɛrɛ tɛ saraka bɔ ni sunkalo tɛ i ma ye sun kɛra sababu ye k'u la sabali ala batoli kan a bɛ kɛ sababu ye fana k'i sabali ala sɔsɔ fana kan ka ala soso to yen sun b'i la sababu fɛn o kan mais min yɛrɛ y'a la importance ye a b'i la sabali kɔngɔ kan min na foyi man jugu ni tarbiyali ma ni kɔngɔ tɛ dɔnnikɛlaw b'a fɔ ko tumana min na ala ye nin da lamma khalaqa allahu nafsa sa'alaha man ana ya nafsu tumana min na ala ye nin da ye nin ɲininka ko ne ye jɔn ne ay ni ɲininka nin ko anta wa ana ko ala e de wa ne yɛrɛ ne de ala ko melekɛw ma ko ay ni mina u ka taa digi tasuma kɔnɔ san 1000 alfa sana u taara ni digi tasuma kɔnɔ jahanama tasuma kɔnɔ san 1000 ni bɛ jahanama tasuma kɔnɔ a y'a labɔ tuma min a tilala ka question poser a kɔnɔ ko man ana ya nafsu ni tilala a seginna ka jaabi kɔrɔ ka ko anta wa ana e de ne de ala ko ɲa faamu a ko jawi'uhu a ye ni la kɔngɔ u ye ni la kɔngɔ tuma min kɔngɔ digira la
asorla ala ya wele kana ako ala ko ama ko man ana ako ko anta rabbi wa ana abduka Allahu akbar kongo ako mayne de ala yi ne ka jonde kongo atse kongo munyu donc kongo ni sumbe ke sababu ka adama imay hali sufi no be ni tarbiya o bala kongo de ala kira ka hadisa keneman be aba fuki ka wele dumuni na ka dumuni nege toila o koro de kan konofa ni konofa dora be salaya de wele ni mo salaya rete ka ala bato donc kongo de batu be ala donc sun ma dege ni bela fana principe do de ala nya salanya principe do de ala ka formel ci woni amin alhamdulillah chano sayde baro in kadi ko jukum na wati na tuga kama ibinda nyini tu miye baro fanana asorla alhamdulillah ka ira maula sun be ke sawi ka malasi ala israima chugumina bora ko tuga odi nya fa da kunya da bana kuma ku je kuma me mi bulani ka do kanye alhamdulillah ambe min fo kuma labana dron o de pour que anga nimbe tahqiqu fen dama dama be anga jija ola o de kabni sungolo be damna anga ngani jeya kabna damna anga ngani jeya anga sunke ala dianya nyini ni kamai anga na sunke ladai wal mala digli jama fana ka sunyo de bi anga jija o de principe fo anga sunke ala yere dianya nyini ni kama flana fana anga dume sungolo be anga dume ala batulika a tugunya be kabni nafla sali kabni sunyere keli ke tugunyumana ki yoroma janja ka bo mo ma korofo ni kalontiga ni fe ani fana ka jija cogo bɛɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen kɛ ala kama o y'a filanan ka kuranɛw kalan ka zikruw kɛ an ka jija fana an k'an yɛrɛ fɛsɛ pendant le ramadan don o don a jateminɛ ala bato min kɛ i ka tɔɔrɔ ma se don ma kori ma ala soso muhasabatu nafsi an k'o fana fara an bolo kan an ka an jija fana na adopter o la hali sunkalo kɔfɛ an ka continuer n b'o ladilikan fɔ kuma labanna k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ka tila ka dugawu kɛ alhamdulillahi rabbi ala ka sungoli ala ka don hɛrɛ la ala ka yira an na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka su in kɛcogo ɲuman fana ka ala deli ala ka nɔgɔya an ye an bɛ e yɛrɛ fo Jara Usman i ka cɛsiri la alhamdulillahi rabbil alamin i ka baaraw nɔ diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la a kɛra sababu ye fɛn caman tun faamuyalen tɛ mɔgɔw bɔra kalama donc ni fana ye jihadi dɔ ye ninnu de ye jihadi ye ya rabbi ala ka a bila i ka mizanul hasanati la an bɛ teleso fana an bɛ baarakɛlaw bɛɛ fo ka tila k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo Cherif Usman Madani Haidara ala ka si jan d'a ma ala k'a mɛn an kɔrɔ ala ko k'a ka ciba bonya kama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alhamdulillah an karamɔgɔ Cerno Muhammad Ibrahim Sall ko kuma damina ale tun bɛ an fɛ yan nɔ an bolo yan kɔrɔ bi ka bɔ Salkunda Kayi kaso kampamana alamana an karamɔgɔ Cerno Abdul Wahab Sall al-mufassirul kabir ale ka du kɔnɔ Kayi k'a fɔ ka wale ɲuman ka dugawu k'i ye ka dugawu ɲini i fɛ ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman aw minnu tɛ sɛgɛn aw tɛ ɲinɛ waati bɛɛ lajɛlen na n'aw sigilen ka nin jɛmukan in makɔnɔ ni jɛmukan tɛ fɔ kɔ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu Taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sini